kabo malla ka se sababu do le ba ne ala sona ma bishun na amena nyon soro nyana ba nandu me de nyana ngata yoro jam folo no de fo femi nga go ala ni tie fembe ibu do o de fitri wole ala kana anke o anana ya bele do be abijan kuna ba wade ani ba solomon de fakana shibe bajiba nale wora ka du korodoro ibe kalo woro ka neman flaken na e dame soro a faso kono na ma faso jamfa flaken mi na flo soro na ma bof di fandan jigi kono parce que ma jama be no na flo soro dro ay fandan ti se ka gero lable famando ala ya be ka le kelempe iba fo chede ma do ba mulu malila ulube to mi ina fo lala deni abi de me to mi na larabi iba ko ta deni baru de me to de goro dum iba fo farabana musa jalo be to mi iba ko amidu so be to mi kle mori abilla ya ala ya beke flaken kelempe ni na fo ko do ala yo dama fa ko ka fara ni doni ko do ala yo dama fa ko ka fara ni to ko do ala yo dama ka klaka ale ke fa mai ka dawo fele kan to jamana masake ando na no Touré Mandu bamana ngote ndo madan kila mawbe nko abilay tala ni blala mawye mawbe kiko non de tabalo da la ke gardien jole me jome bodo ko bango balo me mi mulo mawbe giro de no madan tu ale de konema ako jeli beni illa be angata bawa defe amna ta émission spéciale doke muso tv kaba be gien kono amadeli ka ta déplacer ka ta maka to ka ta interviewer amadeli ka ta jamana ni jamana ka ta mo interviewer flo première fois dans l'histoire obina kenni antara ka ta fagana fe ka ta fagana fo ani maru sangare ou minute flan goni fo neni jeli umar kuyate anye dakurnya fla doron fo an klala ka dumuni dun ka anfa ka hakila tige dumuni sugu bet mba keneka bawa deni ba solomon ndi akoko abina kodoke nyala ngata yoro jamfulo ako mar sangare inna ye dagunya flamin fodoro nye wa keme dima folo ki bisimila no ki woshi jiche ika do ko ne balole me abija ako jeli umar kuyate jeli beni jabate ne ya son wa keme o mo fla nyani anga se kene kan folo o president ni nana ya no ni ne mo o bonya da eka itunte ya ne funga fiye nyani ki sigi folo me sababu nyuma e audi oh ni ko damele de folo ni shukura mi mana ke bishunna ne o fo an ne na ko folo aw no fe antara ire ay janjo mi ngesira la die mo yayi kera ala nyina o kera an nyina fe no be die ko ni donala na mara mo fie bi ni san folo ni san flana ma jano e dro kana to yoro la to san folo an na ya no domina antara ire mama ay boye kanye ay karama kanye dongo do mishi be fa wallahi antara ka mishi to sirlento sanflana na o kera sa yere ma ko sankuma da bade ambura indro kalo damado aya mwele tukungana ni so inda ele ya angre ya no ni so inda ele ni na ya no mobli o dira ne maya doma fara koga antara bamako sisa sani ndan na go sabana yawa sa yele malawa ne mo fiye sisan ko Fatuma ta tɔgɔ fila den ani Aluseni de Diso cɛ Sedu Kunare bamanan ladɔn bamanankɛ min ma kɛ pɔnpɔn bugolo ye fiyewu ale de ye biye tigɛ ne ye a ma da o ma dɛ a ye avion biye tigɛ ye fo jelikɛ i delila ka don avion kɔnɔ n ko ayi ne b'a fɔ Sedu e ye ko dɔ de kɛ i yɛrɛ bɛ tila ka fɔ ko jeliba k'a to ten parce que diɲɛ b'a mɛn min b'a fɛ k'a mɛn o b'a mɛn min t'a fɛ k'a mɛn o b'a mɛn ni ye n tɔnɔ siri wɔɔrɔ ka foro b'a mankan mɛn. Ay o yoro ni o tisi ka fo kan la do avion ngono ka biye tiganye amado ma ka kla kan na so konte ka ja ko ni ma nyebe jeli kamale la déplacer de mo yaw de bene bolo muso de bene bolo ne ba be bolo ngaso ay nga na so konte ka dia antara ka ta coronavirus test ke ayo na folo sara mo ko kelen nga test be ka damina aw ba do aw na la sisa no amado ma de ne ta ba ne ko fe ay biye tika muso ka biye tika den fitini ka biye tika ayre parce que karamoka ni be doni che avion on e ba passer ça aw die be bo kala wa ka ko e ko che doron do talaw e be min sara e go nyone sara ka che parce que ni man fen du nyene ma yakono ala kan ni nyona o chaya ala kana bo angono president ma fe kan ndakuru nya fla fa na fi nyana ngata yoro jamflo
ɔ a k'a dɔn fɛnɛ ko a bɛ ka jelikɛ min fɛnɛ lawuli ko fitiri wale tɛ ala kana n kɛ aw ma fitiri wale yɔrɔnin dɔ de bɛ ka n tɔɔrɔ dɔɔnin parce que alasani ale bɛ to ka ne fara fɛ cogo dɔ de la madani ka bonya kɛ ko mɛ k'i kana ko kana da fɔ kuma dɔ la n'an ma to k'a dɔw fɔ maaw k'a dɔn n'o tɛ taranjɛ tɔ tɛle tile saba ye k'an wele ka taa malobɔrɔ fila di yan ka wari caman ba kuru ka d'a kan min bɛ tila ka malobɔrɔ ɲɔgɔnna caman sɔrɔ tuguni ko mɛ ko n kana da fɔ ni ne y'o kɛ aa a y'aw bisimila an n'an bɛ ku. Parce que n'i ye jinɛ ye waati dɔw la n'i ma yɛlɛn dɔrɔn fa bɛ don i la bamananw ko ten ne de y'o fɔ n'i taara bamakɔ n'i ko ko ne bɛ ka jɛkulu dɔ de ɲini min tɔgɔ ko jigiya bulon ni maa min ko k'a t'o dɔn dɔrɔn kana fila fɔ a fɔ ko nkɔnifɔlaw jigi i b'u ye ni maa min ko k'a t'o dɔn a fɔ ko donsow jigi i b'u ye ni maa min ko k'a t'o dɔn a fɔ ko somaw jigi i b'u ye ni maa min ko k'a t'o dɔn a fɔ ko jinɛtigiw jigi i b'u ye ni maa min ko k'a t'o si dɔn a fɔ ko animatɛriw jigi i b'u ye ni maa min ko k'a t'o si dɔn a fɔ ko jelidenw jigi i b'u ye ni maa min ko k'a t'o dɔn a fɔ ko jigintanw jigi jigiya bulon aw ye cɛ caman tɔgɔtigiya ka cɛ caman sanutigiya ka cɛ caman dutigiya ka cɛ caman mobilitigiya k'a sɔrɔ aw tɛ soma ye aw tɛ mori ye aw yɛrɛ tɛ jinɛtigi ye mɛ mun kama ko danbe kana tunu ko sirakɔrɔ kana tunu maa caman bɛ maa sɔn mɛ o tɛ se k'i yɛrɛ i sɔnbaga la jigiya bulon de bɛ maa sɔn ka tila k'i yɛrɛ i sɔnbaga la k'i jigi ta ka tila ka i jigiya mɔgɔ wɛrɛ d'i ma a y'a barika ne ye kunun ko ɲani bi ka se n bɛ to k'o fɔ yɔrɔ caman n ko maa bɛ kuma dɔ fɔ bamanankan na ko da tɛ kɔrɔman dɔn fitiri waleya kuma don a bilayi cɛ o cɛ man'i susu da la don o don i ɲinden saba kari ka b'i da i man'i nɛn dɔw wo la i hakili tɛ bɔ o tigi kɔ jeliba nantumɛden a barika ne nafolo la a barika ye jigiya la mɔbili dira ne ma mama tamba ka da la a sababu bɔra jɔn na jigiya bulon parce que aw de ye ne ta kalan ni ne ye a barika t'a den ni baro de ka fakana siribe jansa fila kamalen mɔbili la k'a di ne ma ya a bɛ jaya mɔbili dira ne ma a y'a sɔrɔ hali n tɛ se ka mɔbili bɔ a nɔ la ne yɛrɛ t'a dɔn mɔbili bɛ boli cogo min dɔgɔnɔkɛ in de ye ne bila ka taa auto école la wari bɛnna d'a min ma ne t'a dɔn a barika o jigiya la sisan asan den bali tile kelen morikɛ morikɛ min ka moriya tɛ inshallah ye morikɛ min y'a dilan yɛrɛ he mama tama zange bamaden ni sanata kulubali den ne bɛ to k'a fɔ dɔɔninkɛlaw ye ni maa min bɛ se fɛn na ko awɔ ne bɛ se ko la k'a kɛ i yɛrɛ ye fɔlɔ maaw bɛ sɔrɔ ka da la ko awɔ ko e bɛ s'a la ne ne donna i ka so yan dɔrɔn a bɛ hakili jigin morikɛ in na ale fana de ye so jɔ nin cogoya la tan k'a mun ni karo ye dɔnni tɛ kɔnɔdimi yɛrɛ ɲɛdimi de don i b'a kɛ maaw b'a ye ne ye barika da morikɛ ye morikɛ ka denwudi kɛnɛ kan sa a barika ne ka ne morikɛ jansa a tun tɛ yen dɛ a y'a sɔrɔ a taara sɛnɛgali k'a jansa mɔnturu dɔ la k'a di ne ma 15,000 t'a sɔrɔ jɛnɛba nantumɛ den de y'o kɛnɛ ni ye barika da o ye ni de ye Sɛki Jalo ye Sɛki Jalo fulakɛ min bɛ yen n'a man bon n'a man ja n bɛ to k'o fɔ tanoli dɔ bɛ yen hali ni diɲɛ miliyari bɛɛ kiri bolo hali n'i ye diɲɛ tɔgɔ bɛɛ sɔrɔ o tɛ se ka f'i ye n'i ma kɛ fula kamalen ye i b'o dɔn wa o fɔra fulaw dɔrɔn de ko fula finna fulaya ma tiɲɛ fula jɛra fulaya ma tiɲɛ fula bonyana fulaya ma tiɲɛ fula fatara fulaya ma tiɲɛ fula kamalen min b'a danbe dɔn ni fula kamalen min b'a yɛrɛ dɔn n'a ta y'a dusukolo ye fula kamalen min ye baara kɛ denmisɛnniya la ka faso bɔ nɔgɔ la k'a ba ta k'a balimaw ta ka jeliw ta ka ngɔnifɔlaw ta ka animatɛriw ta k'a teriw ta Sɛki Jalo ka baara kɛ ka du jɔ miliyɔn 20 kɔ k'i ba bila a kɔnɔ a ma d'aw ma dɛ ka tila k'a ba bila ka taa hiji la Sɛki Jalo a ye ɲɔgɔn ye kɛnɛ o kɛnɛ kan hey jatigi de ka ca nbalan bila yɔrɔ o ni jatigi tɛ kelen ye walayi bilayi i bɛ taa cɛ dɔ ka so i b'i ka nbalan bila a ka so fɛn t'i ka nbalan sɔrɔ fɛn t'i yɛrɛ sɔrɔ wa i yɛrɛ tɛ fɛn sɔrɔ kabini ne tugura aw la jigiya bulon ne yɛlɛmana n'i ye san tan kɛ nafolotigi nɔfɛ ne ma se ka fɛn dilan i ye fɔlɔ la san 100 a tɛ foyi tiɲɛ ye jatigi de ka ca bilayi jatigi dɔw bɛ yen n'u ye jeli natɔ ye walima ka jeli kamalen ye circulation na u b'u dogo i la Sɛki Jalo de bɛ ne ye moto la ka n gɛn mobili la ka taa n lajɔ ka nafolo kuru k'a bɔ vitre fɛ k'a bila fula kamalen de b'o kɛ ne tɛ nkalon da maa la n'i ma min kɛ n t'o f'i ye a barika kunun ko ɲani bi ka se n delila k'o fɔ aw ye n ko sɔgɔmada fɛ dimɔgɔ ye bɛɛ lajɛlen jɛ ye mɛ ka tile gan k'a to ye kelen ni pe nɔfɛ kasa dɔ de b'aw nɔfɛ hey n'i y'a ye an tɛ ka fara aw la n'i y'a ye an tɛ ka se ka bɔ ko fiyewu sababu dɔ b'a la dɛ
parce que fitiri waleya de man di ala ye ni maa dɔn n'i jigi kɔrɔ i fana k'a dɔn a ye a y'a barika ne ye fila kamalen a y'a barika ne ye jigiya bulon n'o tɛ ne y'an se bi a sababu ye jigiya bulon nin tɛ ne nako sabanan ye Abidjan yan wa a sababu de ye aw ye n bɛ barika da Alfuseni de ye sisan ale de ye vol ta ne ye k'an k'an sigi ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ka na Abidjan yan mais ale tɛ dɛ bamananw ko ten yanni ka ɲaga fɛnba fofo nɔ la fɛn min bɛ k'a fofo i bɛ ɲaga o de la ne ɲagara jigiya bulon de la parce que aw bɛ jɛkulu min kɔnɔ n'a sɔrɔ aw bɛnnen tɛ a mana hakilina ta a bila yen maa dɔ b'a fɔ ko ayi kana kɛ dɔ b'o fɔ mais ni ko kelen mɔgɔ kelen hakilina kelen ta jigiya bulon na bɛɛ lajɛlen de bɛn n'o kan a y'a barika ne ye o jigiya la hey a kɛ ala kama i kan kanu o kanu tɛ bɔ kari la ka ntɛnɛn sɔrɔ n'i ye barika da o ye n bɛ barika da n bunte ni ngɔmɛ i bɛ n bunte ni ngɔmɛ dɔn ngɔsɔn a ka dɔgɔ a man bon fɛn ni fitinin mɛ n'i ka saraka bɛnn'a ma saraka bɛ minɛ e yɛrɛ ma wala a bɛ minɛ e ma Alasani Kabore Nafisa den ani Seydou den Alasani Kabore a b'u dɔgɔ kɛ Alasani Kabore funankɛni fitinin min ta y'a ni ye n'a ye dusukolo ta ka mago dilan a yɛrɛ ye ka mago dilan a balimaw ye ka mago dilan a teriw ye Alasani Kabore kunun ne m'o fɔ yan n ko funankɛni dɔ bɛ ne bolo Abidjan dugukolo kan yan n y'a sɔrɔ jigiya bulon de sababu la ne m'o fɔ n ko jigiya bulon de bɛ maa sɔn ka tila ka i yɛrɛ somɔgɔw la ale de bɛ ko kɛ ne ka tila k'a fɔ ko n kana to ko mɔgɔ ka bɔ a kalama n ko mɔgɔ tɛ bɔ a kalama mɛ diɲɛ b'a bɛɛ Alasani Kabore a barika ne ye sisan yanni 31 ka se ka malo di président ma ko k'a di ne ma ka nafolo d'a kan ko n kana da fɔ Alasani Kabore de y'o kɛ ne hey bonya ma fɔ mama tamba janya ma fɔ fɛn jumɛn fɔra barika de fɔra diɲɛlatigɛ la n'o tɛ a bilayi bonya da ye zirasun ta ye mɛ dabakala tɛ sɔrɔ a kɔrɔ kuma tɛ muru kalama a bilayi janya da ye sɛbɛsun ta ye mɛ tile bɛ maninfin fa k'i to a kɔrɔ dɔgɔya da ye duguminɛnin ta ye walayi a tɛ kulusi jalasiri mɛ walahi n ye n kale ala la jɛnɛba nandume den n'a donna kulusi kɔnɔ a bɛ jala foni n y'o de fɔ ne bɛ barika de da aw ye ne t'aw deli n bɛ barika de d'aw ye aw ka hɔrɔnya la n bɛ barika de d'aw ye aw ka jigiya la wala mɔgɔ man ca mɔgɔ laadirima man ca hɔrɔn man ca danbetigi man ca senkola yɛrɛ fɛnɛ man ca Sɛnɛta Kulubali den ani Danga Bamba den ne bɛna kuma dɔ f'e ye Abidjan dugukolo kan yan n'o tɛ jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan ka bɔ Mali la ka se a bilayi ne ni jinɛtigiw caman jɛra wa u y'a dilan n ye fɛnɛ ɔhɔ mɛ o ko tɛ ni kunun ko tile kun don bi ɲɔgɔn donyaw la o y'a sɔrɔ cɛminɛ tile bɛ yen nɔ bilayi taala jɔnya tile de tun bɛ min bɛ se min na o b'o k'a ka jɔn ye hɔrɔn tun bɛ jeliw sɔn jɔn de la numu sunkuruw n bɛn'i deli yan nɔ parce que n'i ye numu deli i b'a deli fɛn damadɔ de la awɔ a ka numuya waleya k'i ye a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye i b'a deli nɛgɛ la n'a b'i sɔn sanubilen la a b'i sɔn warijɛ la a bilayi i bɛ siga dɛ o tɛ mɔgɔ dama dɛ mama tama san kɛmɛ ni san mugan bɔ min y'a kɛ ɲamaton ka tumu ma don a la dimɔgɔ ma don a la bagabaga ma don a la o de ye nɛgɛbo ye a bilayi ta la aw numu de y'a ta k'a faga ka kɛ kisɛ ye n'i y'a don marifa kɔnɔ k'a ci kamalenkɔrɔ la a bɛ kɛnɛ damadɔ kɛ a bɛ ɲɛkɛnɛ kɛ a bɛ bo kɛnɛ kɛ joli kɛnɛ bɛ se ka bɔ a bɛ se ka nin kɛnɛ kɛrɛba numu ka numumuso kɔrɔ baasi t'i la hey maa bɛ se k'a fɔ numukɛ ma ko bɔ ne ka so mɛ bilayi ta la n'i ko ko bɔ n'i bolo nɔ bɛ a bɛ bɔ ni dutigi cɛkɔrɔba y'a fɛ awɔ Danga Bamba den numumuso min ye dɔɔnin kalan k'a kɛ a yɛrɛ ye e ma bɔ jinɛ ye dɛ jinɛ de bɔra yen i ma jinɛ san dɛ jinɛ de ye tugure e kɔ Danga Bamba den ni kunun ko tile kun don n y'o de f'i ye o y'a sɔrɔ an bɛ jɔ minɛ tile la an bɛ cɛ minɛ tile la an bɛ muso minɛ tile la min bɛ se min na bilayi i bɛ k'u ka jɔn ye o tile la jeli kamalen tuma dɔ na k'i jɔ hɔrɔn na a bilayi a bɛ dɔ ɲɛnama minɛ k'a d'i ma o n'a ka dugu komi an t'o tile la bilen mugu tɛ ci la bilen fɛlɛ tɛ bɔ la bilen cɛ tɛ minɛ ka di cɛ ma kuma tɛ muso ma diɲɛ da ta tora da saba ye an bɛ don min na i ko bi sinzan da o ye misiw marayɔrɔ ye pɔsi da o ye nafolo marayɔrɔ ye jiginɛ da o ye balo marayɔrɔ ye mugu tɛ ci bilen kɛ ko de bɛ yen sisan n'i ye min kɛ o de bɛ fɔ o de bɛ na lakali numu sunkuru ka tura jɛ tura kelen biɲɛ kala ta mama i man bon i man jan mɛ fɛn jumɛn b'i fɛ barika
Dimay ma Alassane Kabore ko fiye sisan mama tamba abillahi ala ye diɲɛ dan don min na a ye barika don ɲɔkisɛnin den kelen pe la jɛnɛba Nantunmɛ k'a da mɛlɛkɛw y'a daminɛ sɔgɔma billahi talahi fo ka taa se seli fana ma u ma se k'a bɔ a nɔ la u kabakoyara u ye ala ɲininka wara ko an daba masa ko nin ye mun ye ala ko nin ye barika de n'ale y'a don fɛnnin fitinin na a bɛ kɛ fɛnba ye ko mɛ n'a y'a bɔ fɛnba la k'a bɛ kɛ fɛnba lankolon ye barikatigiw yɛrɛ dama de bɛ yaala kɔnɔ minnu kasikan ye kelen olu de bɛ pan ɲɔgɔn fɛ nin ye ko daminɛ ye fɔlɔ ɲani su ka ko an bɛ kuma dɔ bila yan nɔ bi voilà ɲani cɛbakɔrɔ ka se kɛnɛ kan an fana bɛ se ka kuma sisan awɔ